أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أيها الإخوة السلام عليكم. بالما استمعوا أمام مسائل تنو كمسائل ولين مندو كبركة عليك نيما أنا كهينة أنا كفنسرة ori bala kato ansigira alhamdulillah amba fola kanyina fe ako jidi ni awbe la jelenyiro no temena ka boy ka were fu ka wale nyman do amunu be sangan wati abala kan ngani barun nun lame aywa ka damine maliko kan angani ma nyman baro mo fu ka wale nyman do kuni ansigile bituguni anga baro inkene kan amena bi baro sigi joni kan tuguni o hankara mogoy alsa be shagana hamala maulay yorokaw ka shirif ke bajaludi Muhammadu Shirif udendo alhamdulillah ayin sigi foloke ka flana ke ka sabana ke ka nanina ke alhamdulillah ni anga sigi durunai ankara mogoyinka anaka kalandenu anaka mukaddam sanumannu alhamdulillah amina barukuka barunnu ayallame abambela jelin nafa ukanu manyoro abajidi ante mundola amina udo ani joni mena je ka baruke ka Allah nisonja ka Allah nyanaje ka au kunafunya we fagaku ibe kwa mako muzakara fa alhamdulillah ana le de bena je bituguni kuma ankara mogoka le shagana hamala hamaulai antena akoin blada girindala amba nyini muzakara fa fesa bi nansira ka musro ka lasi kanumboma ani lameboma alhamdulillah ankara mogoka le shagana hamala hamaulai ambela jilinga je anga muzakara fa lame bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله محمد جيرامبي على فوق على تنوك على بركة كصلي على كرجانا سودينو مفتوح بانيما مفوبسي الكيامة جوندوما. wata mun ko fambi fuli kan kirangere ka di an fa mawshana ma si jani kenya alaka dam alaka ke fa shama Allah ka muradu amin shama Allah nali alaka tiliya shama Allah nali alaka ke anyana koy shama Allah bina domina alaka na amalu an fa mawshana amin o kan suru ambi an fa mawshana ko Muhammad Girambi yerefo ka lamini kala belajelin fo mo sogolin dana ni wati nuna maliko ka dunia fantan nani belajelin fe ambi belajelin fo ka be wolin mando anti 50 salia mo bi manyuma ko konnana no ye tarika sufia konna ko yi dusku mun ya sabati ka fo khabru jura tiendo woludu ko tiendo zera ko tiendo alaka da fendo ko kusa doy am belajelin bi kunu kelen konnana no ye manyuma ko yi alhamdulillah ina fi rabbura ka fo chugumina ngani wati mun sigi famba obi ankara mo sha mallaka ani ala jonyuma munu ye jurudo uyere kana kana sha maulahu anture Muhammad Gire ma nyumon ka baro ala baturi do wallahi ala baturi do joro min bala ala de bado Allahu akbar ne dilaka mogodoy ando Muhammad Gire nyaayi chugumina amane lafiya kosobe Allahu akbar dokuma ko almami kundo aka khutba abi alaka waliudo abu lagisi aka khutba abi alaka waliudo de lagisi addasira waliuka waliu mano Sheikh Tijani ayo waliu Abu Labas ayo waliu fenfe lagisi ka ko Sheikh Tijani yade ala ya be faranyo ka Sheikh Tijani ta faranyo ka halaki kilikili wallahi abi yalla la guturundala afato la madido dajibi bonno jibi bo hali finitala ga almami de kondo odi ya to ni mo goyre Muhammad Gire ka afoka bi alaka woli nunu la goshi atigi ikanga makari de mine folo ni reti dimi wallahi lamana mo goy ka manyuma la gesi mbi sara fenkile miye afora nenya ne kana kololoso Muhammad Gire afora nenya ne kana kololoso ga atigire hine de binena do
wallahi a hinna de bine mine anyere mo ke Cheikh Sirik Silla Shwala amar gire tare ga sufiya ko nana mo dolinte ale fa de kunye yuma haba sille nya fi kuma taminin ko nana go manyumo yemin ke manyumo kula dan fente ko ke ni manyumo yerete de wallahi ale akumi shirifu bonya kosobe shirifu bina fi abi shirifu bonya dambe dan boro dan shirifu ya dedo dan fen be shirifu gashi si ale dan fen da kunan jakama wallahi be shirifu gashi si shirifu do bina fi abu bonya abi hidiya duma abi febbe ku sendola unana fe ayu bismillah ka hidiya duma Muhammad Gire Munkera alin nana idalin de to kaye ube ka sha malla korfo ayaka kalande do weli ako kana wonnana ko akata ka fo shirfi no me kwayu labla ko kata kayu labla ko kata kalande nana ako shirfi no ma ko karma ko kai aw labla ko sraba bulu ka kata ko yin ay shirfi no kaman ako sira ke chudi samu sambi na karma ba mbunya abi hidiya dama abi febeke ako ale sekira kana tarbo ko alima alimna sami nunu makanu nun to ale kaso lahara alaka ta ale mina sha amalla korofo ba dillaka jigi ale ka dumni ka ale fa ale so kungo koro ye rula bla kunni ni yamma nyumande wallahi waliu dindo waliu bonado nga ale bi ka joro manyumando korofo ba dillaka jigi ale fe ka dumni ka shi eski ale rebi so kungo koro manyumo yimin ke manyumo kula mawrete ya kere wallahi manyuman beni ka joro de do alay min di mi mawlu sona o ma tiendo ni ne ka joro de nyuma ya konnana Muhammad Gire ni fana e ka joro de beka tibul ale fa yuma basilla makala dan fenfe mo ma kan ayi yuma basilla makala dan fenfe na tara karamo ko fenfe no e garda kilen se bakuna ako korofo karamo wa fogo kuma ko ma sugo jumende inna na kalandi lawa inna na ko re jumende lawa fo kana labla makala dan fe fa bi sigi domina na so sigi fo de bi ka nyon soso ni qur'an ayen jigina ni ndoyi ni jigina ni ndoyi sigi fe ndo ko ako ayu boandal hal jumaa ba sillati qur'an temeni yoro en ka shwala o do ako ne bi sigi ta sigi bi ka makala jumaa ba silla ala kunyi kabako chaman kai nale kuma qur'ane kala nyuma yala waliu beni ka jorodo ngo kono wora usogo yiru hali finye kunti ci faka kala qur'ane kala na dandan fi wuli kuma na le kuli na ko qur'ane kala faka qur'ane kala kan kadi ka don waliu bena ka jorodo kuma gode no fe ko ateri de kuma Muhammad Gire obi kana boye o fana waliu o yigi ala ka getura bay odo onana soro kuma kono yiru de bi ka ala wele ko ala ni ma basilla be qur'ane kala an ka qur'ane kala tasma dogoy tasma mi mana dudal la yiru de ka ala welo annana akoy ma basilla akoy ala ka getura de akoni nana soro kuma kono yiru de ka ala wele ku dama kashi alala ala ka seka uke e ka kala tasma dogoy ay ma ba ko ngaje akoy sika ngabaro akoy fana ala ka getura de ka dondoro ngolu beni ka joro de ni ne ka joro ala yi ne manga ala yi min de mala mu fala de ma parce que muna e bi kuma kono yiru kuma ka me neto e bi dandan fe kuma ka neto wali be ni ka joro de o ala yi min di ni ma wakati na o be sona nyokon tama ala yi min kerengere ni ndi o madine ma me fana kerengere la ni ndi o madi ema nga ambe ala ka joni monda wallahi benika kuri do uri ato danfo nya famia shana kuin ala de shana kirengere na tai kadam sidiki ya qur'ani se batigala ka banka uli katama kata di shama allahumma nyoro yuma basila bi fatwati mina o yasro ndama kalama amhali baliku yale mase kalana do ay chesri kata kala ka doni soro kana ka barake ba fo afai afaku misraminka ammoke wa kuluma sama ku misraminka kalaba kana fenke tumadola ibse ka fo luma femi ke parce que ko imbe ala kana ka fo ale kelendela ale ka chesiri no loka noro farlanya nga yo qur'ani se ba tegala ka ba na ka woliyo na ka woliyo denya ka tama abise sha maluma domina kalando nya ye ko ana akiliti nyofe ko fato do fini faralindo no fira ko ju akwa bi gira sha malala kalando willa ko ba kuma ko fato do sha malala ko akwa yini bla ko fa bi dan fe munu mina do ko ka ko ni sentala
ako ni fa kunye qur'ane getura de shwala ko yuma habasilla ni shamal la bado ako nyuma yala kasa mi ni shamal la nofe o kasa kile ni bini nofe alefa yuma habani shakhsi Muhammad lakhtari nyoy wati kile o shamal la kan nyuma ya kasa me adala timin dirama na ka shamal la nyina fe ko yuma habasilla do ya to ko na jamfa ko ay mita fe ni mo mashrifi do nga e maraka nyuma basilla ala fana kunyale bunyani la ilaha illallah de nyuma ya konna o kasa mi mbali no fe da ni shamal la kan nyuma ya kasa be kile agela shamal la ako shana ma ko fen bidiri ma hidiye woru dirima dabo dirima na fulma fi on sanu febe akunga ne fa a fatura depuis ne makodo ntara kala la fuyi tinefe ne mana fuyi soroy ne ko ne Qur'an de 70 la ka ba ka fini ngolo ke ka siri kanu di ma hidiye shamal la kwa ma ko hidiya madidi ka dale ma min ka bunga te ka muna Qur'an fa na bi fembe sanfi shamal la dugo kai wo do shana ya bulla silla ka taka dama ne fana bi ninke kado yi ka dima ala ka jirabi bina ay kuni ala ka jirabi no shamal la kamine ko labani akon gani ba fe ka ne shamal la wati o wati silji ta ka yine ala fe ka domi shu ni ka girala ni mana ne shamal la suru ne bini sura mi bar akwa ali ka nyina ma yakono ali siliki yo la jarabi abi shinya sababu abi silji ta ka yine ala fe ba fe ka shamal la ya bi domi shu ni ka girala nale mata shaka na suru shamal la bina da suru mi bar orgire manyuma ko bitane nga kuma inte manyuma ye minke manyuma kula dafa wori bisega ke e ya suru ire nyuma ya nyini ya suru ifa oyo manyuma imoke oyo manyuma igloma sama iburujube kallamantuni ka manyuma wore ka bunya donko ka bunya segam ha ebi hali ifa matubi walma imoke matubi ne idafa manyuma na oti andegu parce que danfe unde sona uye mun ga sabra ka kusa iburujube wallahi danfe unde sona uye mun ga sabra ka kusa iburujube a fiyan ya ke fana ayi joro wallahi indilla ka bo waliyu do ka sebeni ka shurufu do abi ka fo ulu ye yala min ke ka volta ka yala duniya kono ma kabru min shura at se ka jate ka ba mahmud gire wallahi shurufu do waliyu dindo waliyu kono do me ka yala ma kabru no fe ka toujours est ce que lu ka yala blewa ha afa mar shagana tara aka morokta dola de mai shakti jani ka kundo na keshu min kono fulla bana kabo afa mar shagana dadi no keshu mona bi ka sumu shu keshu de do wallahi barka nyini kama bi ka sumu ka idda kon nana shu keshu kon di fendu mai ko ali ta fe ka yinyana nga ka duwa kono ki da bi ka sumu ka hormo so mona shakti jani de la ka doni ngono akala kabo afa bu yedda me keshu kon nana afuto bi mo chama ko wallahi kasro majmon ka majmon ne shakti jani ma shana shama wallahu delu alif fa fana shakti jani ka khalifa de ina fo shakti jani sere ndi shakhsi tarat limizana ma chuko mina kadi shakhsi imam ma kanadi alif fa shana ma alif fana de sigimbe afa shana ka woloka nanye nunu lajedro anti filamita wallahi ode ya to nya fi mo getura mun insha Allah anture alaka wali kangaram ulu kumbala o iyere nyine bato fana kumbala na fenfen na be ka joro so alaka jomba do be karon la sana ko mita baro ala join fe na yi watike abisranyim donola karon la sana na baro kafe watike ra karon la sana isranyim ko abisigi ako karon la sana ma ako isigi anga do fara bi baro kontala janka aywa uye baroke ako karon la sana ma ko kuma do bi e dai ba fe ka foninga isiga skalen ne rebi na ide me afolla ne sraminka jugo nyuma ya mimbana ani alanya sraya mimbana ako musu dumse na yikini se do ongo bloko no ka foli di awma sanaka anuman seta aw mi clip beke antani na clip ta ka sigi annun kana na do akasala ka ta ko sura alanya ko o jugo nyuma no alanya sraya mi awna de ba fe ki gulo awna ako kan wala sana ma ko e ka kodo ni on ti sa koro de ako mami mi se ka kodo ni koro o Cheikh Tijani de ti so Cheikh Tijani kan wala sana ko ako Cheikh Tijani fatura ako ayi Cheikh Tijani ma fatu de ako Cheikh Tijani bi nyoro asan jalo ka yubba no shama wallahu ya ko shama la kile de Cheikh Tijani
Cheikh Tijani ko shamal lama ko itne ka khalifa ide ne Cheikh Tijani redo ako nin kelende do ala de akla far sugo fula ni ñokon ci aka sekon nan yoro ni bo sabati aywa kawla sana awilla ka furgota ka ñoron sira mine asira anana do ñoro ya soro du klala anana jigi demon ni magaka shamal la ka dunan sebe chaman ko mi jiko ka ako ma ko ale ba fe ka shamal lay ko ma ko shamal lay yeli mon ko shina de ako jama ka cha ibi shini dugu jera ini shamal la bi ñoy ado ale willani kanuni ala nya sraya min bala ani ala jon ale sogolen do la chogomina o fana shamal la jira ale la chogomina ay ako demon ni magama ko nale ma shamal la yeshina iba soro ale la sana sara o bien shamal Allah yara fatro no konte ni shamal la shirani na le shirani na le ba yeshina ko ma ko ma do ita shirani ma de ako kuma ko wulangata ya selji minen ka wuli ka zawiya sekra tuma mina nu sira zawiya la ya soro jama ka cha o kama jama kon ga cha era ki shori shamal la kanga soro yoro mina ibadu kuma tora abi shori ki shori fuka ni joyoro dola are dangania soro shana kon mana bonini fon fanche mbay wati kera kala ni on tora ubika zikrike mana non tora ubika zikrike shama wallahu yere kera abika bosogono abika zikrike abika bonoro duskuna alakramu din duskun Cheikh Tijani ka kuti laban duskun krawla sana nya dara shamal la ka kulo shamal la ka zikri fo kana dron borakabe ya taga bila keref atar hakli fu fajr magan wati akune shamal la yeli ya le fe shinkile kon ale girla shamal la dongodo ale la sana ale bado ale bi fatodo ay kile mo gon wolof la dike shamal la ka dukono akile mo gon wolof la kono Muhammad Gire ubi bo barake shagna sogoma fe wala fe ubina shamal la babba jalo ni shamal la tumawile waldi ubino ka nyosusu aywa akile mo gon shekina akwa jeti ke ma ko ba fi ka wirdu ni shagna fe ka wirdu dine man bisiki ngane bado ni ne regira la shana na ne bisa Allah ufana na ko shamal la ma ko shamal la ko funange do nana bi ay kile mo gon wolof la ke bo barake sogoma fe la fo bina bajulu ka nyosusu o bi akile mo gon shekina ko ba fi ka sere ni nga ako e ka wirdu dine man ne ka dalem shamal la ko kal makavimi ale ko ka fi ko la sana kana karawla sana wele karawla sana ko ni afi ni ne gerla shamal la nabi fatu wone bado ne fatu rabbi mama ne faade ede ne fa Allah shamal Allah jole to amuna na akula sana ma ko yale eto ko de karawla sana ya to ko foy ko be bomi aya bo fa kol ma ifatu ko de ya fatu ko foy wallahi shamal la munana ako enne shamal la de kilenye dunya ni lahara fe bine bulu nya bedi ma bi na kadiye shi na kadiyeta shamal la yurdu damata fen bine fe dunya ni lahara nya bedi ma na kadiye shi na kadiyeta ma fi mu shamal la kuma canga daka kuma jabi abi duskuna miri de jabi o joro kuma karam la sana buli bado shana yiddo da mo fanana aka kala lendo dilla kana no fe ko karamo ko muso ma sega harje ga soro den soro ay dugo ke kala ndi akuta ni imuso la jora ibina ami to ni ala fe ka to dima ala yake muso tara wati kira Muhammad Gire muso na lajo tuma mina ni muso la jora muso sigira kana anofe aywa muso sigile kana anofe jet kalande intara muso la jolin sisa kalande ni sigira kana kramola sana anofe o kramola sana ma ako muso la jora harziga soro ko mi ko ngata iye dugo ke ni muso iye harziga soro ngase kana bi to ko ni ala fe ka to fana dia kalande nana kramola sana fe kramola sana kwama ako kari akwa ma fe bini sura fana dumwati sira ini awla sana yire de ka dumni ka nyokon fe bi kala din sigile to akara wala sana ko dumni ga wati nana se du kono mo ye mo billa kana ale wele kwa kata o ka dumni ka nyokon fe ale tora a hakli bi ka soso karamo ko ni dumni ga wati sira ne na ka dumni ka nyokon fe o du kono mo fana ye mo billa kana ne wele ne ka ta dumni ko fe ne bina fo de ayi mi karamo de kono karamo ko naka dumni ke nyokon fe o bien ayi mi wuli kata dumni de ku fe asikle tora ko atara ba ke chugo abika ni miri aduskuna sana ka kuma karamo la sana ko ma ko kari ako ha ko ille ni wuli kata dumni ku fe an la sana ma dumni be aljanna dumni de aya miri aduskun de la
ako ille ni wuli ka taa dumuni k'u fɛ anw ka du dumuni bɛ aljanna dumuni i y'a dun ala t'i kɔnɔ koya bilen a wulila a taara dumuni kɛ ayiwa a segira a nana sigi karola sana mɛnna ka mɛn a tɛ ka kuma ale nana miiri a dusu la tuguni ko i b'a sɔrɔ karola sana ɲinɛ n'ale kɔ karola sana ko a ma a ko kari a ko i bɛ sabali halisa a ko halisa an ma tɔgɔ de sɔrɔ ka bɔ ala fɛ wallahi nin bɛɛ la a bɛ ka miiri a dusu kɔnɔ karola sana bɛ ka jaabi nin bɛɛ la waati kɛra karola sana ko a ma a ko taa i ka taa den tɔgɔ da karama yusila la tuba i bɛ taa tɔgɔ da ko maa sila ko maa sila a ko mɛ n bɛ kelen f'i ye n'i y'a den tɔgɔ da o la i kana bugɔ kana nɛni kana kuma jugu fɔ a ma dɛ a ko karamɔgɔ sana ma a ko i bɛ ala deli ala ka o sabali fana nɔgɔya ne karamɔgɔ sana ala ka waliyu don a ko a ka taa tɔgɔ da min fana na o fana ala ka waliyu de o bɛɛ ye Cheikh Tijani ka gɛtɔrɔw de o bɛɛ ye Cheikh Ahmadu ka gɛtɔrɔw de nka ale n'a ka ɲumanya a fana ye karamɔgɔ ye sila ka bonya n'a ka kɛrɛnkɛrɛn ko don e yɛrɛ den de don nka n'i ma farati k'a bugɔ ou bien k'a nɛni ka kuma jugu f'a ma wallahi i den de don nka ala b'i tiɲɛ a nɔfɛ o de y'a to ka maa ɲuman tɔgɔ da Mamadu Gida ka gɛlɛn dɛ n'i y'a tɔgɔ da f'i k'i jija i ka se ka se a ko kɔrɔ dɛ ko b'a la de ka maa ɲuman tɔgɔ da dɔrɔn k'i dafa ala k'a nɛni ou bien waati bɛɛ k'a mafiɲɛ i woloden de don dilanli siraw bɛ yen nka ni min cogo don e den de don e de y'a bange den tɛ se ka kusaya mansa ye nka e y'a tɔgɔ da min na ko kusaya e parce que kusaya de y'a to i y'a tɔgɔ da o la ni min cogo don dɔrɔn i bɛ tiɲɛ a nɔfɛ karamɔgɔ Hasani ye dugawu k'a ye den balokuyara k'a sɔrɔ fa fana ma a gesi a ma fɛn k'a la i n'a fɔ karamɔgɔ Hasani ye min ɲini a fɛ cogo min na karamɔgɔ Hasani ka dugawu fana kama ala fana ye den cogo don k'a kolo fa ye nka a ko bɛ se k'a fɔ a ka tɔgɔ d'ale la sana nɔ a bɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ a ye mɛ a ye karamɔgɔ ye sila jira la o fana ye gɛtura de maa ɲuman ye ɲɔgɔn dɔn n ye min f'i ye dɔrɔn bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ de don wallahi Cheikh Turadu filɛ ala ka waliyu tun don Cheikh Turadu taara hiji de la ayiwa san'a ka segin k'a bɔyɔrɔ sɔrɔ a sedu suyara sira fɛ Cheikh Turadu ala ka waliyu kangaran kun na ni Cheikh Amala ye ɲɔgɔn sɔrɔ asuru la a ka kalanden ani Cheikh Amadu ka kalanden de la ka ɲɔgɔn sɔrɔ kungo kɔnɔ u taara duwa ɲini na ala y'a kɛ suruku nana bɔ suruku balilaw la suruku balilaw la ayiwa Cheikh Amadu ka kalanden pɛrɛnna suruku la n'a karamɔgɔ ye ayiwa suruku kɔni bɛ ka na a bɛ ka gɛrɛw la Cheikh Turadu ka kalanden pɛrɛnna suruku la i b'a fɔ fɛn de ye suruku ta ka taa n'a ye sanfɛ k'a bɔ k'a bin dɔrɔn a sara o yɔrɔ bɛɛ Cheikh Turadu ka kalanden ko a ko ne karamɔgɔ a ko wallahi Cheikh do bon Cheikh Amadu ka kalanden a kasira fo k'a ɲɛfunu ale kulela karamɔgɔ la foyi ma kɛ nin dun filɛ ka kule ko kɛra o tuma ale maloyara a kasira fo ka farigan k'a la ka n'a da ayiwa a sunɔgɔra a sanjalo ka yuba nana nɔfɛ sogo la dugukolo hoto a ko kari a ko yalima i bɛ kasi nin de la wa a ko nin ye ko ye wa nin tɛ ko ye i ɲɛji cɛ i k'i da de nin tɛ ko ye quoi a ko maa ɲuman bɛɛ ni a ka jɔyɔrɔ de don ni Cheikh Turadu ka jɔyɔrɔ de anw Cheikh Ahmadu ninnu nana de ka danfɛn bɛɛ de lafiya dugukolo kan fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛ ni tɔɔrɔ sira ye ka ɲɛsin danfɛn ma adamaden bolo dandanfɛnw bolo ayi o t'anw ka sira ye anw nana ni hɛrɛ de m'a f'i ye k'a kɛra mɔkɛ alakira de ye alakira cira duniya bɛɛ ka hɛrɛ de ma k'a kɛ nɛɛma ye danfɛn bɛɛ bɛ alakira ka nɛɛma sɔrɔ danfɛn bɛɛ Cheikh Amadu fana ka ɲumanya danfɛn bɛɛ ka se ka lafiya o dɔrɔn de don a ko a ma ko sini a fɔ a ye ko a ka taa kungo kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ suruku su bɛ yen a ka kule a karamɔgɔ Cheikh Turadu la ni suruku ye suruku ka wuli i fana b'i kule i karamɔgɔ Cheikh Amadu la suruku ka se ka wuli n'a kɛra cogo min an bɛna o fɔ ɲɔgɔn ala y'a kɛ Mamadu Gire u bɛɛ jɛra ka taa kungo kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ ayiwa u taalen kungo kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ Cheikh Amadu ye a lankali cogo min na Cheikh Turadu ka kalanden a kulela a karamɔgɔ la ko suruku ka wuli suruku ma wuli a sigira ka kule a karamɔgɔ la suruku ma wuli ka kule a la suruku ka sɔrɔ ale kulela la de ni suruku yɛlɛla sanfɛ ka bɔ ka faga
shamawullahu ka kalanden perena surgu la ni shamawullahu yadro surgu ala ni fi ala willa ka joro be akoma ne kramo na ne foni manyuma bena ka joro do an karamo du ko khutubu de do jalo shaqtura do ala ka wali do ngani du ko khutubu do ko kalfalen do ala fem bi ke toro sra ni dan fo nyayi on tita usraf ali an feya wali munun ban feya ce munun bi ko kalama uba do manyuma do be ni jura harziga kula mamad gire kireti bi ala bo harziga dima wallahi be ulube wali do be ni ulu jura doni kula mamad gire ala tifa fo ala ki ke don ba abi akli de wali do be ni ulu jura wallahi ala bi do akat tangan si san konnana fuiti isro ni ala reka latikati abiti oye manyumo nuka jorode benika itabdo bona dona dro ambi lafiya kunno gino de balaw o me eske ni gindo majiraw kalande afari kun fara bon tuma dola shaqtura do kalande fana abisa ke aletna sha mallaka nyuma yayi o obseka alesi korema o mi ka fenre la sama o ma sha mallan nana o beddu skun lafiya kala ndin du skun lafiya o yaddo ale kram ko femindo yici bo shaqtura do kala ndin fana do sha malla ye femi ale kram ko joro mi shama wallahu joro mi yaddo yici wallahi be ka joro non sara wo tora ko kola ko na fi ko jangal si se ko mi sha malla no fa ba gardi fa iren na jira bi sha malla la ka wirdu mine daga shana ga kalande aywa nasaro ka mo do ko mbogolo hakli ko yaso nasaro ka gardi to fayna na juya ko ye jolo ko kala kabla so ko kanta so dala nga na bora dura bi harama den faka abi marama fenta ka shimo ko nasaro yere kamana nan ko ulu tsega faka yere ka mo do tsega fenore kala wa tsega labla fana jolo ko de bala kabla so ko dugni bi dama febe a tsega taro shabi kule abi manganji sama wallahu ko jangal sisema akunyali ko ni munde awfe jangal sise ko ako nasaro ka fendodo ako fade willala atsika blana blala bi marama fenta bi shimbo ma bi mo fa wa bla chugo tala fu jolo ko de bala datu me so shamal la ko ako tafuye comme jangal de ka patron yi nasara no ni ale de no fi baraka nyawa fe tafuye o ka kledi ma ka dayele ka jolo ko bo atikala kana nay adame shamal la Muhammad da fon fina Muhammad girati na fatina fa yace wallahi ali shamal la bina baka janaza la dum ni jangile kuma da shamal la ko ti son adam madin duskun ye ko mine ka dala o de bi al alabato ke ni yakinu tilaka ka alabato ke ni daga ne fu de bi bole tika fu ki ko be ngane de to nana fu nasara nuni ko shamal la ko wale ka dale ka bo fato indala kwa kana nay nasara ko ama ako ni mi chogomna ebado na blala bi marama fendeta abi bolika shimgoma abi songa nimbo de niko iba bo ni abo na ye mo fa iba kungota ibi jona kungwe jamel bi shamala do abo ba shfeta la pale sona ni fofe mborala le ba kungota mo min ko ale kata dele ale bo tiki fona do ale biskunda le ndola aywa nana dele lega dele ay jolo ko bo foto ina wallahi foto yi tora ko kwa ba fo ni saga da juruba tigi bula biga tama no fe ka tugo jangel no fe fo kana se shamalla asira shamalla madron ay turu akmire ka shamalla ya tege barka madda akmulo ka tege wuli do fayabla yoron kile wallahi fayabla dukolo khutbudu ha akira here dan fembe yanna sollani shamalla kun kanyuma ye misra wara de kundo shamalla kun ka bi dimin dama sisan kun nasron yorena wallahi dimi na kuma bi dimin dama wallahi sisan kun nasron yorena alfa ko gari fle jaw bam bara boddo mina kayela bonani fon kala asaballa ga alay ko tinya bangi domina na ya jira wala usona ka nyuma yama uba mbara bo domina na kuwa bi dimi odo chendo boakari fo tseka boakari yala ga aleka hine kanga sim ko munuma
olu bɛna ale ka ko dɔn waati min o b'a sɔrɔ ala y'a bɛɛ nagasi k'a bɛɛ mɔgɔ sɛbɛn nafa jumɛn b'i y'o la nafa foyi t'i y'o la maa ɲuman dɔw b'an ka jamana in kɔnɔ yan Mahamadu Gire kaburu 2 de b'u la u b'a kaburu 2 bɛɛ kɔnɔ ni taamana ka si a kaburu kelen o kelen ma ka t'u jura wallahi ala b'i ka fɛn kɛ nka maa kelen de don ale de d'a ma kaburu 2 bɛɛ kɔnɔ kununu a tɛ se ka fɔ ka ban wallahi a tɛ se ka fɔ ka ban an bɛ se ka si k'a fɔ an bɛ se ka sigi k'a fɔ an bɛ se ka tile k'a fɔ maa ɲuman bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ de don bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ de don wa si ma jɔn i ka sɔnni na wa si ma jɔn si fana ka sɔnni na mun ye ɲɔgɔn sɔrɔ asuro la o mun ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamana wɛrɛ la Serentoba ka mɔgɔw bi bɔrɛ de jɔ bi ka pelu de ta ka wari kɛ ka fɛn doni pelu kɛ ka wari doni k'a kɛ bɔrɛ kɔnɔ bi lahara ko tɛ dɛ sisan wallahi Serentoba ka mɔgɔw Senegal tuba bi u bi bɔrɛ de jɔ ka pelu de kɛ ka wari cɛ ka kɛ bɔrɛ kɔnɔ nka Serentoba ka bonya n'a ka ko bɛɛ i b'a ye n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn dɔrɔn a bɛɛ dafara ni Chamalla de ale de ko k'ale tɛ se ka Chamalla ye a ɲɛna ala kɛra joli surufiden ye nasara bolo jɔlɔkɔ b'o tɛgɛ la ale bɛ taa mun fɔ ala ye ale sera ka mun de k'o la a bolila ɲɛna a taara sigi ka Chamalla kɔnɔ de o a kɛlen k'a ye ni arayibi k'a fɔ la ilaha illallah n'a nana sigi arayi da la a kun ka Chamalla kɔnɔ de a k'a ye k'a jura nka a nana miiri tuguni nasaraw selen ni surufiden ye ala kɛra joli jɔlɔkɔ b'o tɛgɛ la e sera ka mun de kɛ o la a ko ale tɛ se ni kungo kɔrɔ lahara dɛ i jɔ ale ka yɛrɛ ɲini fɔlɔ a sɔrɔla ka boli ka sɔrɔ ka taa hidiya in di a ka kalanden ni a denkɛ ma ko kana di Chamalla ma o fana Chamalla ye k'a b'i kɛlɛ Chana ko na e tɛ ne dɔn nka i fa ne don Chamalla ye dugawu min k'a ye dɛ wallahi o barika de nana yɛlɛ Serentoba n'a ka kalandenw n'a a zuriyaw fɛ hali sini o de b'u ka du kɔnɔna na o bɛ wari de cɛ pelu la k'a kɛ bɔrɛ kɔnɔna na a ka ko dafara ni Chamalla de wallahi kuma ko in n'ala sɔnna bi ta in an bɛ se ka jɔya fana waati o cogo kama n'ala sɔnna wagati nataw la halisa an bɛna sigiw labɛn i n'a fɔ an tun y'a fɔ cogo min na kasida minnu sɛbɛnna Chamalla la ala jɔn ɲuman ninnu y'a tanuni min kɛ n'o ye an karamɔgɔ marabata ninnu ka kasida ninnu o ka ca yafɔmi ninnu b'a la ashku ninnu b'a la jazalaw ninnu b'a la alhamdulillah wasala ninnu b'a la kasida ninnu a si ma date ko dɔ de kɛra n'u y'a da wallahi ni ba bɛɛ la u y'a da mun de kaso k'a fɔ ne bɛ larabukan mɛn n ye dɔgɔtɔrɔ ye n ye jamiya kɛ n ye nin kɛ o t'a to i b'a kɔrɔ dɔn dɛ nɔrɔ de don a tigiw de b'a dayɛlɛ i ye k'a kɔrɔ f'i ye i b'a faamuya n'o tɛ larabukan t'a to i b'a dɔn foyi t'a to i b'a dɔn kasida ninnu nɔrɔ de don hali kasida ninnu kasidaw bɛ kasida la Mahamadu Gire wallahi n'i b'a kalan ala t'i kamana gan harisɛgɛ ko la kasida bɛ kasida la n'i b'a kalan ala t'i kamana gan harisɛgɛ ko la wallahi kasida bɛ n'i b'a kalan wallahi tɛ kaso kɛ kasida bɛ fana n'i b'a kalan ko ye ala tɛ danfɛn ka juguya tɛ se e la dongolu tɛ ziiri dakaw tɛ foyi tɛ waliw de y'a sɛbɛn waati nataw la an b'a kanu an bɛna baro kɛ kasida ninnu na ka a dongilisen ninnu ta kelen beyitu ninnu ta kelen kelen ka kuma ka kelen kelen fo ka taa ban n'a kasida min ta an bɛ kuma o kan n'o banna an bɛ kasida wɛrɛw ta o tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ ɲuman wɛrɛ minnu bɛ yen ka daminɛ an karamɔgɔ Alifa Bukari ninnu na ka na an karamɔgɔ Sheikh Sala ninnu na ka na Dili Fula ninnu na an ka jamana in na kabako b'a la a tɛ se ka ban parce que ala y'an sɔn Mali de la yan i b'a ye i bɛ taa dugu la i b'a sɔrɔ i bɛ se ka wuli kaburu jate 300 ni kɔ min dɔnnen don bolo bɛ se a bɛɛ ma minnu dɔgɔra tɛ dɛ i bɛ taama ka si min ma ka taa kaburu jura i bɛ se ka don dugu dɔ la kaburu don kelen waliw 300 ni kɔ jamanaw bɛ yen Mahamadu Gire i bɛ taa kɔnɔna na a kun waliw t'a kɔnɔ hali n'i ye waliw y'a kɔnɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ an ka jamana in maa de don so région kɔnɔna na a maa ɲuman caman bɛ yen n'i y'a buruju sɛgɛsɛgɛ k'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ a kun bɛna cɛ an ka jamana in an ka jamana ɲumanya de kan a bɛɛ fɔlɔ la anw fɛ waliw min ka kɔrɔ ka tɛmɛ an ka jamana ni so région waliw bɛɛ kan n'ala sɔnna waati nata la an bɛna baro k'a kan n'i ye nin ɲininkali bila bi a kuma bɛ caya dɛ waliw jumɛn de ka kɔrɔ ka tɛmɛ an ka jamana ni so région waliw bɛɛ kan min dɔnna maa ɲuman min ka kɔrɔ ka tɛmɛ a bɛɛ bɛnna min ka bolo si a ma a bɛ yen a bɛ danfɛnw bɛ boli hali sini ka taa jura nka a dalen ni sisan cɛ san 100 damadɔ don dɛ
benkera ka ale de ka kɔrɔ ka tɛmɛ solution waliw bɛɛ kan ale tɛ sɔn ka danfɛnw ɲina i kɔ fiɲɛ bi ci yɔrɔ yɔrɔ ala bɛ sɔn i tɔgɔ bi ta wa danfɛnw bi bɔ i kalama m'a f'i ye ko yɔrɔ dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ waliw dɔw dan bɛ san 300 san 400 hali maa t'u tɔgɔ dɔn i b'a sɔrɔ mɔgɔw b'a fɔ nin kaburu in waliw kaburu de don a n'a ka kalandenw fatura nin yɔrɔ in na nka an t'a tɔgɔ dɔn dɛ nka ala ka waliw don wa bɛ kabako ye dɛ dɔw bɛ yen a bɛ fatu hali a denw hali a ka denbaya ta kaburu yɔrɔ la Muhammad Giri an b'i fo an b'i waleɲuman dɔn kanubagaw ni lamɛnnikɛlaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'ala sɔnna wagati cogoya kama an bɛ sigi jɔ an bɛna sigiw labɛn halisa fa gaku ka fara Muhammad Giri kan an balimakɛ Batugunɛ Silla i n'a fɔ an b'a fo mɔgɔ cɛsirilen don Seba Silla den don Tubakɔrɔ a yɛrɛ maa ɲuman don den don a kɛmɛ ka sira minɛ k'a tile i b'a sɔrɔ a faw a mɔkɛw a y'a ka mɔgɔkɔrɔbaw sɔrɔ sira min kan a fana kɛmɛ k'i ɲɛsin sira in ma n'ala sɔnna an b'a dɔn fana a bɛ se wallahi an b'a dɔn a bɛ se an bɛ dugawu k'a ye ala ka hɛrɛ k'an na ya rabbi ala ka n'a bɛɛ to ko nin kɔnɔna na ala lamɛnnen don fɛn fɛn an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ sigi nata in ala ka a jira n na ala ka timinandiya d'an ma ka faamuyali di an ma an bɛna kuma minnu kɛ ala ka nɔgɔya an ma an bɛ fɛn o fɛn fɔ ala kana kɛ tiɲɛni kumaw ye ala ka bɛɛ lajɛlen kɛ ɲini kumaw ye yiri an bɛ kuma segin ma alhamdulilahi an bɛ masa in tanu ka segin ka masa in waleɲuman dɔn ka barika da ale mun sɔnna k'an nɛnkun labila ni maa ɲuman ninnu u kofɔli ye ka tila ka an tulo labila maa ɲuman ninnu ka baro u lamɛnli ye ka an dusukun kɛ ka maa ɲuman ninnu kanu an bɛ masa in fo la ka waleɲuman dɔn ka barika da an b'a fɔ ala ma k'a ni ce ko ye i ni ce a tɛ fɛn fara masa in ka masaya kan dɛ wa n'an m'a fɔ fɛnɛ a tɛ fɛn bɔ a la nka n'an yɛrɛ de y'a fɔ a b'an ka kow jidi halisa an b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin an ka bi baro in nin bɛna dan sigi a la an tun b'a la ka kuma an karamɔgɔ kan n'o ye Shagana Hamala Hamawula ye yɔrɔkaw ka sirifukɛ Bajaloden a n'a ka nin kalanden sanuman ninnu an karamɔgɔ tun b'a la ka baro bɔ an ye u kan k'u ka barow ɲɛfɔ an ɲɛna u kanu min b'an yɔrɔ u bɛ se ka jidi cogoya min na an bɛ mun dɔw la u bɛ se ka jidi cogoya min na alhamdulilahi n'o ye fa gaku ni bɛɛ ko a ma ko Musakara fa an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ni baro in kun cɛra k'a yɛrɛ wele k'a lasɔrɔ ɲininkali bɛ maa minnu bolo walima folikan bɛ maa minnu bolo a bɛ se k'a lasɔrɔ 66 25 43 10 66 25 43 10 baara in labɛnna ka d'aw ma a denkɛ a n'a ka kalandenkɛ fɛ Muhamadu Giri alhamdulilahi kalanden baaraw don ani fili tɛ ban k'an yɛrɛ wele k'an ka filiw corriger 75 40 91 99 75 40 91 99 nin kun y'an ka sigi duurunan ye an karamɔgɔ kan an b'a fɔ aw k'an bɛn sigi wɛrɛ sɔli ala Muhamɛd